ala kana fawoma amin ala kana sago kanye amin ni kira hormai amin ala kana gano ko kama amin sallallahu alaihi wasallam wa sallim akwai shina na'am yana ta wata bane ce yana da wata ko na'am je ko komini siga talla ana ko fana na'am dan na ko folo aha dugu kono na'am shina na'am ya fayi ga kuma bala wani sokadi cido jama'a ne kare ngaya na'am vraiment ni sojara siga foyi talla sangare to wado biya na'am dole mun shinne bai ba so wala cido siga talla ko ga ina dimote fe aha signido wallahi siga talla lugo wado biya na'am shinne bai ba so wala cido siga talla nga ni ina dimote ci dasi le nyo wale wallahi siga talla sangare demi tango na'am mo yese tamani el cido siga talla ama fuli le mo o kakandara sangare ama sergi ye jwele na'am ama marato we na'am bango cido na'am ni banitke aha o kofala na'am o le to we bango cido sangare ya kalma bango e to bay aha dugu barga modo na'am bani ko bani nyedo mara aha Allahu akbar le banitke le ko aha bani bi jwela de la cido siga siga tiga ka jwela aha o bango siga talla na andi me dugu mina na'am dugu arrondissement aha o fanay cido fara dun de bani ko de ai abada ababa ko fe be bani nye aha nga bani ya to bani ko na'am ka fana mara bani nye aha sangare o barkati siga tola dugu ye dugu barka mo bay cido islame marate na'am nga barkatiya aha sabu yeli islame che na'am dame kumiya cido hoya kumiya siga talla ladriya kumiya cido o barka o be ammo kewla ananga dugu ya wallahi siga talla sangare osma na'am o buyo aha ano barka o na'am bari mo bolu le bulu cido siga talla fede ba me na'am o bi dugu la aha ala ka baro tijigi ah aywa ala ka jangata tijigi aha ibo do ai dunan bonya na'am mali be aha bari mo aw de premier dunan bonya la na'am aw ya be yala aha siga ay mali fa be yala siga tola sangare ani mi yala kunu na'am hali biyo kele bala dunan bonye aha no tende di nono be yali Allahu akbar ka dunan bonya aha balwo ka bi she fara dunan ye na'am ka soro pota bu do ka ni ah Allahu akbar aba shi biya bla dunan ye aha ka ta shi de be wera ka cido siga talla dunan bonya aha dunan woni mi ngadai na'am ma do hanna ga saga bora ka fali bi kele ya aha habo fat nay Allahu akbar dunan zuru do be no na be ya aha tembe bi bonya mu la ta ci isi shi tisra ah kabako ben mo kay ko ga dunan ya aha siga talla bo ko yare ni ke ko na'am ko ga dunan munye aha ka dunan bismillah na'am dugo na ge ala ga baro na ka take bo dugo ka ban mo ko ti mage ai sangare siga tola sangare woli bodo na'am derba bodo aha la ni bodo na'am aba ga budala aha dunan ga do ya na'am abu bismillah aha mais ba mu ne lo bala sai fana sele na'am wal masawati sele ga famula aha akwai nan ga mako ya masa na'am dunan ko a ne jasi ne tisere ne kafire da ah aywa akwai aha kafiri
naam wala ti shi ne ka so ya ayiwa iti ji ya bile naam iti duli ki abola to ayiwa dun ka free mbora celibali naam abole amasala jamo mo naam umayu jigina alafe ko dalbo naam ko ka fi bi ko fe ala mo ti ka fu ya bi Comment fait mi jake? Ni sara mi jen. Naam. Allah dimina. Ko na ya so ga dalbe. Naam. Tagi. Sigat Allah. Ne ala mi ya da. Naam. Barne tala. Ne suna ka to na dugo ko ga. Naam. Ki nyeti da ka ngata ka dika. Allah ko Qur'ana na. La ikraha fi din. Naam. Sigat Allah. Ni dini. Ka batala. Sigat wala. Le wajiri ga wajiri ke ni mo do jere ke ka fi din. Jere. Ko mungwe. Plane bagaya de ya. Ay. Mu ko ko. Wallahi. Ay kuma mo fani hakki. Ala ko kema Muhammadu. Mo wele kana ala ma ni wele to chenyi. Sigat Allah. Kanu to wale. Ayo kanka fo. Kanu nende. Obi fo. Le ni mo dun dara ida mbi. Mai muni. Ayo. Yare ka to ala ku muna. Ayo. Akonyo. Mo ko bodo. Akle goyene dine tigini ndabi shinga ke ku mu kabo wolo lo dine dila. Sangare aparati. Ayo. E ka baro ke mu tiga ambe. Ibn muso ya ambe. Idina klamela. Iya do mun. Ajala wajilla. Afu ala falsiranga kamo wala tugula. Ala fu. Vraiment mbadi wa ali janga dobla. Sando mimi. Yo fara minga na fo mo fe. Sigatula. Ndio ko muso tiga jare de. Ali muso tiga shengere. Wi ta chenge. Kiki shibe. Edin la gare takle. Aparati. O to be bare. Marti no go to bana. Awo. Ola ali bi ga chefo. Kini kena wolodi. Sigatula. Ay kuma ni ko do. Aywa. Ni ko mo ba. Naam. Babedi. Abo jabi ti ba. Ni ko ba chedu. Ya dogoya. Ko be fura fikiri. Awo abe baba ko. Teme nyemse. Muguteme atenda kelengili. Abachi. Bamanango. Wajiri fatu na kesa. Ko ni kuna to kuyado. Kere la ba de ke nyonyo ti. Ayo. Shonna kele. Ay. Edu mo la dwe. Na fara shi je ka buga so. E ka ni sigi ke ni ala ka dire na me. Jabi fo ma so ka mo ka da en ni ko. Akan kala. Sani kan la do ati do. Sigata Allah. Kamara dugu de la sida. Bon bugula. Chokoro do be ko kabi wolo la nse mo do bi ko. Me kara mo ko ke ka wajiri ka makata la fobi. Du mo do ni mo wole le mo ersa. Allahu akbar. Bon bugula. Sigata Allah. Hikmati. Wala wajiri ni kala tikeni. Mo do bi kala fo ka ko ci na ko ala ko ata jano ko wallahi. Allahu akbar. Sare. Mobe. Ikala ne ko. Mo fotu ya jume mbise ka fi forma. Iboma. Iburoma. Ikoroma. Ikoma fi ko kuma kalite de nyedo. Minga yoro na furo. Aywa. Kele bena kuma. Sigata Allah. Nga on di met mo on det ma keta dore. Ay. O kara mo mo ngra mo. Ngare na ko wajiri ka fotu wulado. Wallahi mo mo. Kara mo do bi na fera. Atale ko fe. Ala dugu bi baro we nyora billahi. Chelo sigata Allah. De dige ko mashiri. Sigata Allah. Ngare. Everything machine wal fa mo mo. O ti ben. Ilmi nay. Ina be ti mi ngaso. Ni tara mo be dugu ko ya. Chela be ya. Sigata Allah. Kuma ni kiri. Kuma ni chiri. Kuma ni kumejere. Kana kuma ni ne chifare ne. Amaya. Ngare. Ando. Mo to so ta. Ina wajiri ke sida. Kon fa so la tra ko de la. Chelo. Awajiri bekara. Sigareti ni drogo nunga. Sigata Allah. Don kare ala kuta mbili. No wa kibaro. Don taru ka so asigareti fo me ka bekara fi. Ngare. Mais ne fondre. Odo. Ne fondre. Ne fondre. Chelo. Mais tu vois les autres gars pour faire fou et affi.
Ikumotigi. Kajitira ne la ko. Ai. Ne ka bi fo. Ai. Toma fo. Ne bu fo. Aha. Ire kan yoro na. Wallahi sigata Allah. Ko ni la ko do. Aha. Sigata Allah. Mbi awadi. Na. Ndem la ko musulo weli. Aha. Musoyi. Na. Nyala ala me ko ala ya da wo kenye. Aha. A chere iche ya bela. Na. Ko che shita yi ni mo ni mo. Ah. Ko ka wa to la de. Aiwa. Ko ti. Aha. Ko be. Aha. Kabako. Ko na ko ni tega ta ko fo itiki kable ko na wa ne. Ah. Akuma jina doa. Sangara. Mani. Aiwa. We ti fo ne. Na. Ne ya baraba do yi. Aha. O ya shiriya. Na. Ko le do musu. Aha. Wọ́n gbé ngani wọ́n dáàmú. Náà. Ìwà fún ayé kó mọ́ ọba àlà. Aha. Náà bí n yẹ́sùn. Náà. Aka náà kiri. Aha. Ayiwa. Wọ́n ti fọ́ ẹ̀. Náà. Wọ́n náà kò fọ́rọ̀ la. Aha. Ne ko wọ́n náà kò fọ́rọ̀ ká nù bẹ̀. Náà. Nugu yìí nyẹ́ na. Aha. Filanan aka náà kiri. Wọ́n náà nù bẹ̀. Náà. Ne yà náà kọ̀ọ̀sọ̀ nù bẹ̀. Aha. Ne ma fila ko caman kɛ nka min fɔra la. Náà. Voilà. Ah. Ayiwa. N b'a dɔn mɔgɔw bɛ na siɲɛ wɛrɛ mɛ i ka nin kelen. Aha. A ye wele. Náà. K'a bɛ na nin don. Aha. Ɔ n'i min labɛn kasi kan. Náà. Ah. A nana. Ayiwa. Miniti 40. Aha. Ale kɔnɔntɔn. Náà. N'an y'o de kɛ kuma na a bɛ ka lamɛn. Aha. A fɔtɔ ko karamɔgɔ Ali. Náà. Fo ka taa n za. Aha. N tɛ jɛnɛya kɛ bilen. Ah. Waati ma. Fo ka dugukolo meleke n t'a kɛ bilen. Sangara. Dɔnniba. Ne yɛrɛ ye kuma min kɛ. Aha. Ne yɛrɛ ye kuma kɛ nin ye wajibi ye. Náà. Komi mɔgɔ tɔgɔ t'a la mɛ n bɛ ka kuma fɛ. Aha. Et puis fila de don. Náà. Tiɲɛ min b'a la n y'o lagosi fɔlɔ. Aha. Fardu min b'a la n y'o dɔgɔya. Náà. A bɛ min na. Aha. Ka n da s'o ma a yɛrɛ bolo mɔgɔ tɛ min don a la k'o fɔ a la. Allahu akbar. A bara ka faga. Aha. Ka kasi fɔ ne ka mɔgɔw bɔra kalama ko ko bɛ so kɔnɔ. Allahu akbar. Fɔ bi misɔrɔ ta k'a ɲɛji cɛ. Aha. Hikumatigi. Mɛ a fɔtɔ ko. Náà. Ko n terimuso dɔ bɛ yen. Aha. Karamɔgɔ ne kun tɛ jɛnɛya kɛ fo ka sa. Náà. An b'a ɲini fɛ Ala kama i k'o tɛgɛ ta komi ne tɛgɛ ta cogo. Ah. Allahu akbar. Ko n'i m'o tɛgɛ ta o ma ɲi dɛ. Aha. Siga t'a la. Ko ka jugu ale. Ah. Karamɔgɔ ko t'o ta la Mori ko t'o la ne ko n'i tɛgɛ ta. Ah. I tɛ se k'i yɛrɛ ta. Ah. Subhanallah. Ah, kɛra baasi. Ala ye dɛnjugu ɲuman min d'u ma. Aha. O b'o dɛnjugu ɲuman de kɛ ka cɛw ta kɛ. Subhanallah. Ka du ci. Mm. N ko n'i ka kuma na a bɔra. Náà. A ko tɛnɛn ko ko banna k'a t'a k'i bilen. Ah. Ayiwa. K'a ti tɛfɛ yɛrɛ k'i bilen fiyewu. Náà. Mais est-ce que ne y'a fɔ a ye ko n b'a fɛ? Ayi. Est-ce que ne y'a fɔ a ye ko n t'a fɛ? Abada. Est-ce que ne ɲugunna la? Ayi. Est-ce que ne y'a gɛn? Abada. Mais n ko silamɛya ye ko dɔ de. Wallahi siga t'a la. N'an ma ko dɔn. Aha. Diinɛ tɛ taa ɲɛ dɛ. Siga t'o la Sangare. Misilafiri cɛ n'i ma na i jaabi mɔgɔ t'i la ye dɛ. Ah. Ayiwa. Mɔgɔ bɛ seli ka fari minɛ. Aha. Nka komi misiri ye jabajɛrɛ yɔrɔ ye silamɛya sira kan. Náà. O baraji ka bɔ n'i y'o fɔ. Aha. O bɛ faamu. Tiɲɛ don. Mais n'i ko mɔgɔ o mɔgɔ seli ka t'i jaabi den. Aha. Ayi sani ma daminɛ misiri la o. A ye n'o tɛ bila. Aha. Siga t'a la. N'i y'o fɔ ne yɛrɛ tɛ ne ma ko ne yɛrɛ tɛ foyi wele. Sangare. Dɔ duuru bɛ muruti. Tiɲɛ don siga t'a la. O tuma ale to an ka kuma ni ko dɔ ye. O ka kan. Ka kuma ni faamu ye. Náà. N'o kɛra ɲinɛ bɛ nɔgɔya. Aha. Ɲɛnadugu sira kɔrɔ. Náà. Diɲɛdugu sira kɔrɔ. Aha. A bɛɛ ye sira kɔrɔ an bɛ bari o territoire kan. Tiɲɛ don siga t'a la. A ye to an ka bɛn. Ayiwa o ka kan dɛ. N'an ma bɛn. Náà. Bɛn o ti dilan dɛ. Siga t'o la o Sangare. A ye ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma. Náà. K'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. O ka kan. Balimaya fara. Aha. An k'a dabila. A man ɲi. Sinji fara. Náà. An k'a dabila. A man ɲi. Du fara. Náà. An k'a dabila. A man ɲi. Muso si bɛɛ furu. Aha. An k'a dabila. Ah. Muso si bɛ furu. Caman furu ko tɛ dɛ. Aha. Si bɛɛ furu. Ayiwa ayiwa. Furu bɛ kɛ ni danbe de ye. Aha. Mais o da ye ɲɔgɔn ɲuman ye. Ah.
Nyɛrɛ mani tɔgɔ min ka du ci bile. Wallahi siga foyi t'a la. N'o nana n'o ko min ko de kɛ. N'o tɛ a bɛ taa. A tɛ taa dɛ. N'o nana o nyɛrɛ mani nana i ka so. N'o ko i ka min kɛ i b'o de kɛ hali n'o ko i ba b'o. La ba b'o. O y'a kɛlɛ tiɲɛni ye. E da l'o la. I da m'a la. A ye da l'o kuma in na. N da m'a la. Ni dɔ kun b'a da mɛ m'o dɔ de sisan. Ayiwa sagare. Misira jamana kɔnɔ yan. Misira. Waritigi ba setigi ba don. A fa ye fatura. Kɔɲɔmuso b'a bolo nka a bamuso kunkolo tiɲɛna fa bɛ bamuso la. Bamuso b'i yɛlɛ etaji duurunan sanfɛ so sanfɛ. Sangaso duurunan sanfɛ. Ka dɔ kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka mankan bɔ. Muso de ko a cɛ ma don dɔ su. Ko ne cɛ. K'i ti fɛɛrɛ dɔ ɲini ba la. Ayiwa a b'a fɛ ka mun fɔ. Cɛ k'o la ko ne ye ko dɔ kɛ. Ko donc n ye furakɛli si bɛɛ kɛ ka dɛsɛ. Tubabu fura ni mɔri fura. Fura n y'a bɛɛ kɛ. A ko k'o ko tɛ o. Ko don dɔ. K'a to tɛgɛrɛ fɔ la so sanfɛ. I tɛ yɛlɛ k'a digi k'a bi duguma n'a sara an t'a su dun. N'o kɛra an bɛ lafiya. Muso ye nin fɔ a cɛ ye. Cɛ ye su bɛɛ kɛ. A bɛ hakilijalabɔ la. Cɛ don n'i y'a tanga bi n'a sara. Jaralɛ kɛra mɔgɔw fɛ. An bɛ lafiya mankan tɛ k'aw ɲɛkɔrɔ yan. Mɛ cɛw n'i y'o kɛ n bɛ daga de ye dɛ. Mɛ n'i y'a kɛ an bɛ lafiya dɛ. N'i y'a kɛ n bɛ daga de ye dɛ. Hakili tora fila la. Ko fajiri. Fajiri bɛ tuma. Ala ka laban ɲɛ. A ko cɛ la. Bamuso faali k'o b'a arrangé bi. Alhamdulillah. A woloba. Ka yɛlɛ sangaso duurunan sanfɛ. K'a bolo dɛnɛden da woloba kɔ la. K'a digi ka bin. A binna k'a kan k'a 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 kɔ ka yɔrɔ bɛɛ ba sara. Alhamdulillah. A ye tulu la k'ale ba sara. A ma fɔ ale y'a fɔ dɛ. K'a fatura. Ayiwa. Mɔgɔw nana jɛnɛjɛ kɛra k'a ban. Ka boisson min ka fɛn bɛɛ kɛ. Jɛnɛjɛ bannen. Jara tigina. Ayi. Jara ti presi. Abada. Min bɛ ba la. O ɲɔgɔnna ye don minɛ. Nka a ta in ye fasumare ye. I b'a ye. Ɲɛ ka yɛlɛ a labɛn mɛ labɛn cogo tɛ la komi maa ba. Komi maa ɲuman. Nka a tɛ se ka mago bila. A ye ko bɛɛ kɛ. A ma se ka furakɛ. Kabako. A tɛ se ka furakɛ o baro. Ala don. Siga t'a la. Muso bɛ yen den t'o bolo. O k'a ma ko ne cɛ n bɛ taa bɔ n ba la bi. Ani n faw la bi. Ne tile n bɛna wula fɛ. Ayiwa. I jɛ don o la ne bɛ degun kɔnɔ. Muso ko n bɛ taa kile so. N'a taara ayiwa. A taara so. Muso fɔ k'a ma n denmuso. Den den yɛrɛ bolo. E cɛ kunkolo tiɲɛ bɛ. I tɛ furu sa hali ni diɲɛ yɛrɛ bɛɛ b'a bolo i furu sa. I ka furu maa wɛrɛ ma o ka den wolo i la. Ayiwa. Den ko ko ba k'o t'a bɛɛ ye koyi. N ko ne cɛ y'a ba fa. Alhamdulillah a ye fɛn fɔ. A ma fɔ k'a y'a bila la dɛ. K'a y'a ba fa. Sama furu sa o tɛ ne den. Ne tɛ si ta ye. O tɛ ne den de. Ɲɛ bannen. Ne sera. Den mana. Cɛ sigilen tora ko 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 muso man ka fɛn fɔ. Ayiwa ayiwa. Ala ye nin fɔ ne falen. Nin tɛ kelen. A wulila a ye muso faso sira minɛ. A t'a to ko kɔrɔ man ka fɛn fɔ dɛ. Ayiwa. A bɛ fɛn fɔ nin tɛ kelen dɛ. N'i y'a jaba b'i jafa. Tiɲɛ don siga t'a la. A nana to cogo la ko hali tile. A wula. O yɔrɔ bɛɛ bɛɛ ko e dana den. Ko fɛn fara. Ayiwa. E ye min kɛ dibi la dɛ. N'o fɔlen de. Siga t'a la. Ka tɛgɛ na. Bɛɛ ko ne den ti taa bilen. E dana den de. Tiɲɛ don. E tɛ foyi ye. A natɔ sɔrɔ a ko n ye min kɛ n ba la. N b'o ɲɔgɔnna kɛ n yɛrɛ la. Ayiwa.
ma shi ta du ma la ka ne aha habala na atara ila itsaka du na sa ba jor la ki fi de aha asot gara wala be kan ta jani ko na hare aha odo dala de sirat Allah muzu shido mali fu aha odo bi nge chela ah mete keshi ti ka fo musu ki bafa na ka bafa abada ke o dalu ta chebulu ai muzu la bafa ah aha ni muzu la awra ne be chela aha ah Allahu akbar o ta yari mo de aha ta yari mo mo era ta de ah ta yari da burma aha ta yari mo ma na ta yari mo kala mo aha abel ma shi bai ah ai muzu bi ke kula da aha awa be ke wa era de fitri wale na fitri wale era de aha abi fo mo ta yari mo ma na awa awa ba ta yari kana ale aha tɔgɔ ma yɛlɛ ne tun bɛ kulusi tigɛ la yan na ne tigɛ la yan e muso yɛrɛ furu bi fitiri wale na tɛmɛ yɛlɛ sɛ o bɛ nin gana aha o b'a kɛ k'a sɔrɔ kiri ko la femme doit aider son mari en cas de souffrance sans se vanter aha siga tɛrɛ muso kan ka cɛ dɛmɛ na ayi waso man ɲi o ye tɛgɛrɛ wo ma ye aha tɛgɛrɛ wolo kalama na aha ma ɲi dɛ ayiwa sangare tɛgɛrɛ wɛrɛ bɛ yen aha tɛgɛrɛ daburu ma na o kɔni ka wale kungo sɔgɔma ni wale kungo fari nkalon tigɛ aha aha lajura kɔnɔ dɔ la kile aha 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 wale kungo sɔgɔma ni nkalon ni muso kɔni yɛrɛ ta sɛbɛn ɲɛ misɛ a tɛ ne kelen tulo b'i la o balima musow an balakaw an musolakaw an dinakaw an b'an ma tiɲɛ don balima ti jɔ fiyewu n'aw tɛ walayi siga t'a la a bɛ cɛ dɔgɔya min na o tɛ jamana jɔ abada o man ɲi dɛ a bɛ cɛ ŋini ni cɛ kɔrɔ fɔ min na siga t'a la ni hɔrɔn ɲɔgɔnne y'a muso wele furumuso wele mago b'i la dilanko la cɛ dalen don muso koba ye jaba ko b'i ye fo ka ko b'i kɔnɔ muso ka sakɔrɔtigɛ fɛ ni sin di den ma ni fini ta saki kɔnɔ ni bɛ ɲɛgɛn na maramana ko ni batɔ ko ni kundanko o den wololen bi jamana ci. sabare hali dugutigi ma b'o dɔn hali o den wololen k'o to wajuli la ne b'o dɔn n ko nin wajuli kɛra yen bamuso fakɛ mago jɔra la don min bamuso y'a sakɔrɔ tigɛ fa la den filɛ nin ye bi hali n'a bɛ wajuli la ne b'a dɔn a cɛkɔrɔba la ma. sangare a ma jɛ ɲini k'a la fo ka den wuli a tɛ tɛmɛ. Allahu akibaru. a mana kɛ dugutigi ye ko yala. sakɔrɔ tigɛ den. sangare. hali n'a bɔ sɛbɛn la a b'a sakɔrɔ tigɛ. kabako. muso. e ni cɛ bɛ dilanko la. e kɛ bɛ k'i dabuli sama ka bɔ yan fo jɔn. sira fili ɲinɛ. o den wololen nisɔngoyalen. e ba tɔgɔ ye ti nisɔndiya i nisɔndiya de yan. Batoma t'a nisɔndiya. ayi a kɔnɔ ta kuma e ɲinɛna. a ɲinɛna. sangare. a bara ji. Batoma tɛ a dabulu. a bɔra ye dabulu la. walayi a bagara Batoma mɔ. siga t'a la. dabulu bɔra nin don dɛ. walayi siga t'a la. e ni cɛ bɛ furu ka fɔɲɔgɔnya la. e kɛ bɛ ka fini bila i ɲɛrɛ la. ko maloya. k'a sɔrɔ malobaliya don. sangare. k'i bolo don i ɲɛ la. ko maloya. o den wololen baro. hali n'i ko den ma ko na 1000 minɛ. na 1000 minɛ o tɛ kasi la. ayi o ma se kasi la. ala sago. hali n'i ko e tɔgɔ. sangare. sɛbɛn ɲɛ misɛ. a tɛ ne kelen. n tɔgɔ bɛ sɛbɛn na. ayi o ma se. n tɔgɔ bɛ yen. e fa man go. mɛ a tɛ se ka fɔ dɛ. a wolo cogo don. den bɛ dilan yɛlɛ. muso.
ai ce ba ta cikin lalala biya ke san dura ta fanyo ba kuma saruka je wala ma mable ya ne wala durute amma kuma ka da muruka amma kuma ka da muruka amma kuma ka muruka ka muruka ala da kun duro kan ne da kun ka fata ma wala ka tuma ya fi wala ta da sani ya ala ce ta da ngara ayado ni kuma nefe de wala ko no o je kera famori o se ko jabine awo ngare ayanye do ale la ni sabati kabla o ngare awa ba mo gele ba mo kuda wallahi sigata Allah mutum ne ce fara don ga ka to subhanallah amalaka ayere wuro fo yo kodo ka bawla ayere ni buso de nyala kidu amajaya tibema me setiye ka sanji fala ibayere mapma o ya munyo fo di kono ta ki woro ki koro baya tiri chema ko ni che akila kiti jana yi daga de ngare aparaji atende kelenge close lo bila do flangolo do flebe don je do bale bariya tiki de wolo bani rabane ko ba bedla e be se kam bugo de la de ga fani abada o tikawo samare ala toke kata fani fa ga de ma o do do gala bide aywa do ta be fa da tama ko na ko ndula ga icha nuba ifatoro na shengembe ala kani mugunya ni ma toro fiu ko se jera bulu jera ta fe mine ta ba mako ni tan duri ka fu sangare na ba mako sadaba mo shuma ni ga ko mutulwa na zinin cekai ya ka danna a cekai wace ne mutum ma yare don ya kayila ce ta yi ni ma da yin Allahu akbar ya ce ma ni ga kuyila ko ta fe ti do ya subhanallah Allah ne sai ka wani fugo ga nan da wani kun ga anya fara aywa ni na ba ga don ya ko ba ta fe da ko ba ka portfolio mo ya ra wole shufe wala mo deni ba ni ko di aywa ala ko ta fe mba ko to wa ta tinya sangare ko mo ni ya ta ni ma chala dia ko ko mo ci ma subhanallah ko ni ce mo fa ko mo ko ni ma fa deni fa Allahu akbar ko ce bi ta voyage la an se ka kan flake ni ce na shufla o shufla ko ka fanya ti ka ba mo mo ta fe fa ka de bi ma na mo ga abada etese le ni ke wala shi du da no mo mo ti ni ro e ba be akabe la e fende ma kwa ta fe ya wo kana ka ina fa ya ni fa so wani ku be na ko be dai aywa no ta bashi ina ta fe ndia ni ta fe mi ne bola la sisa ni nduwe da ti yo kam ne dala wala ne nu dala ala ni dele duila ne tige men ba ka ta fe la so ne bayin fato Allahu akbar ya bi ka be no to ni ko na che ke tan bi afra fulla billahi aywa samare wude mo gotina abada atinya sigatola ayo ya digine de won samane do de la fen lawa ay foi atsigabla asire che bere ay muto kana che de ka tare na dara ka digi ka samadoma tun mwala ne bala ka finipela ni sudo bala ko gelo moy tun ne bala ka fifa muso de kan wo ka che tege era se pere no ko bi baba ti ay no wa kwa abada ale ka sangi fara ka che se fara subhanallah to ga su sira aywa wesu no wabu gorono tare wa mo bare a muso do be no on fali ti mo be je ba te ke wisa ala ko wisa ka to wisa bo ni do bana yitu fana ina ka jeti ni de bana be ka te ndazo no to ke odo wala ka wangi
den wololen ten o den de bɛna sunɔgɔlen ɲɛ yɛlɛlen sunɔgɔlen yɛlɛlen a bɛ sunɔgɔ la ka ɲɛ yɛlɛlen subhanallah i b'o ye den dɔ bɛ yen o bɛ ten dagati tɛ ka foyi yɛrɛ o sangare ni ne taara fɛ n bɛ den bɛɛ siya fɔ a ye wallahi a ka denw bɛ taa a ka ɲɛ ayiwa sangare ala dɔnni b'a la alhamdulilah tɛmɛ ɲɛmisɛn kabako don dɛ kabako don e bɛ muso jugu dɔn wa ayi muso jugu de ye muso min ani cɛ bɛn tɛ fiyewu nka ni diɲɛ maa tɔ bɛɛ ka di ani duma bɛɛ ka di o ye muso jugu yɛrɛ de diya ne bɛ siran muso min ɲɛ wolo subhanallah cɛ ko maa tɛ nka cɛ tɛ ko maa ye ma dɛ ayi cɛ tɛ ko maa nka cɛ ka ɲɔ ye cɛ minɛ ta dun bɔra cɛ minɛ ta kɔni minɛ ta muso yɛrɛ cɛ wala cɛ an bɛ pilasi yɛrɛ la walayi aw ka den de fa wallahi so kɔnɔ mun bɔ mɛ n tɛ ka foyi o bɛ bɔ sisan i t'o dun ko madu minɛ ta dun a bɔra m'a fɛ minɛ ta kɔni a ɲɔgɔn tɛ o n'a fɛ a mɛ tun kɛ ko sisan tiɲɛ don a bɛ an bɛɛ fɛ wala an ka koyi a bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ wallahi e bɛ mun fɔ ɲɛna n tɔɔrɔ bɛ tile a ma minɛ sisan salamaleykum cɛ minɛ ta bɛ yan i bɛ n fili fɔ a ye vraiment minɛ ta kɔni i jan dɔ la dɛ n'a tun fiye walahi a bɛ mɔgɔ a bɛ adamadenya minnu ka den ko tɛ fɛn o dɛ a bɛ misi yɔrɔ fura ka den ko jɔsi tuma bɛɛ a kɔni vraiment i jan dɔ la han parce que ba don ka taa fɔ ninnu ye ko minɛ ta mɛ i bɛ mɔgɔ wele a ti ten a ye kɔni ji bɛ don dɔrɔn sin ka di iti bana la fiyewu dɔw bɛ sɔn bɛ kɛ to ten subhanallah sangare balimamuso an mɔgɔ bɛ taa numu ka ye a tɛ yan bada fɔw ka sabali pour que ka den barikama dɔ wolo tiɲɛ don siga foyi t'o la an tɛ ka na dɛ wallahi n'a ko ni cɛ ko kelen muso ko fila o den bɛ kɛ mun foyi ngɔbɔ arrière buta mɔgɔ sangare wula bɛ taa ne kɔfɛ sangare ko ni cɛ y'a kɛnɛ ko maa sani ka bɔ a ɲɛ na ala ko wa min ta tɛ ni dilanwolo ye wallahi siga foyi t'o la a bara ci i b'a denw wula bɛ taa nɔgɔ la k'i afililen to yan ti segin a bada ayi kaba ti fin dɛ kaba bɛ jigin a nɔrɔ dugukolo la a tɛna sangare balo kɔnɔ tɛ dɛ faliw bɛ kaba bɔ ka yɛlɛ ka jigin a tɛna bɛɛ tɛ den min na i ta tɛna sabu e min na i cɛ ka y'a siga t'a la o den tɛ kɛ sago kɛ sa ayi abada an b'a bɔ a ye sabali ayiwa a f'u ye ala k'i ko sallallahu alaihi wa sallam a ko muso de kan k'a jija dilan ko la pour que den barikama ka wolo tiɲɛ don siga t'a la o ye denwolo mansin yɔrɔ de ye i bɛ yen labɛn ka so labɛn ka so pari ka diya labɛn ka wusulan don ko ɲuman nka muso dɔw ka sigi a kan ɲinɛ bi y'a kan bafɛ bi y'a dɔw kan ɲɛgɛ b'a kan mɔgɔ bɛ dan la tɔgɔ la muso nɔgɔlen don bofulu bɛ sɔgɔ caman kafa bɛ yen a bɔra Allahu akbar ne ka fani nɔgɔlen kumulenw bɛ sɔgɔ siga t'a la haramu ye muso dali ye su fɛ ni min sa i cɛ la a ti bɛ dɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ sariya ye min fɔ la kelen k'i datugu la datugu min n'a mɔgɔ jɔli la a bɛ nɔgɔya cogo min muso bɛ taa da ni pantalon ni kulɔti baw ye karamu don dɛ ayiwa tɛmɛ ɲɛmisɛn muso dɔw fana bɛ nkalon dɔw yɛrɛ la k'u bɛ laada la o tɛ foyi la o den mana na o bɛ kɛ so yɛrɛ de y'o la ne ye wɛrɛ wala mɔni a mɔgɔ tɛ ɲɛ diɲɛ na siga t'o la a ye diɲɛ bɛɛ kɔni tɛ dilan fiye fiye nɔrɔmɛ n'i kɛra nɔrɔmɛ e bɛ se diɲɛ na mɛ pilani e bɛ yàrá wa bɛ dabiri da la siga t'o la a ye dilan labɛn ayiwa dilan mana labɛn ka yɔrɔ labɛn cogo ɲuman yɛrɛ bi ko nege don cɛ la tiɲɛ don siga t'a la yɔrɔ yɛrɛ kasa bɔlen don kiri pɛrɛnti ka se ka yɔrɔ bila wallahi siga t'a la a ka nin fa ayiwa muso parilen a bɛ bi ci yɛrɛ de o kɔni i yɛrɛ mura bɛ la siga t'a la
muso nɔgɔlen o do a nɔgɔlen do wa a ka tɔ na majini bɔ b'a la kɔgɔ bɔ b'a la i bɛ se ka kari da i ɲɛ na la subhanallah o kɛra dugalen a ji bɛ kɛnɛ subhanallah hali ni ye misi faa a bɛ na mana ɲɔgɔn muso kolon don sɛgɛ bɔ ma tora wallahi n'i y'i bolo don o ma nɔ ko sari a fɔra di wa a bɛ k'o tobi den kɛmɛ ka gabuguda fa bɛɛ kɛ boli a bɛ se dula fana k'o fa ka taa a se ɲarabatalen ne wala bɔ ɲɔgɔn ko bɛ bama se ayiwa i bɛ maloya ka yɛrɛ maloya ko nin muso ye n'a fɔra e zeni tɔ zeni filɛ ko nin muso nɔgɔlen tabanta ye a kɛtalen a fini fɔlɔlen a ka tafe tɛ sa ayiwa tafe bɛ cogo di se kelen bɛ yɛrɛ tafe kun kan fankelen la wolo kun wolo bɔlen don k'a fa komi muso ka bɔ kalanden hali k'a yɛrɛ mɔgɔ ko nin ye muso ye wala i bɛ maloya a fini fɔlɔlen siga t'a la k'a kisi k'a kata k'a nɔgɔ tafe dɔ b'a fɔ o kɔnɔ faralen don ayiwa subhanallah tafe dɔ b'a la o yɛrɛ kulɛri jɛman dɔ ma a tɛ se k'o fɔ finman dɔ ma e yɛrɛ min y'a ta e bɛ fila ma subhanallah o nɔgɔ da ye fati mun bɛ a ti dɔrɔn wɛrɛ muso juguni y'o ye a bɛ ka cɛ dugukɔli kɔrɔ ɲɛgɛn la so a ka buru mɔgɔ yɛrɛ sɛgɛn sa mɔgɔ sɛgɛn sa a ye salatigi yɛrɛ se ka taa mɔgɔ tɔɔrɔ sa a bɛ ne fulani ma hɛrɛ sɔrɔ e dangaden e ti hɛrɛ sɔrɔ bilen abada a bara cɛ dugubadubalen ni cɛ sara don min i n'a ye i ka t'o la a b'a ye i b'a kɛra cogo o cogo cɛkɔrɔba e fa dara fana muso la a bɛ ɲɛfɛ ye fɛn ɲɛ don mɛ cɛkɔrɔbaw lo dusureji don subhanallah a filɛ o muso jugu musolangolo ka tobi mɔ jugu bɛ se fana tɛmɛnen kɔ k'a fɔ bi dɔ bɛ bana bɛ na ko dɔ kɛra sa u ye e yɛrɛ y'o ye laada fɔ denmisɛnw ka taa basi sa o ka nɔnɔ sa e ye mɔgɔ tɛmɛra de wallahi siga t'a la o don siga foyi t'a la walima a ka to tɛ se ka dun a bɛ ɲɛgɛn la a se lakanda sabanda fi mɔgɔya wallahi siga t'a la ni dunan na ko nin jɔ ye barika nin ye barika dɔ ye walima a tɛ cɔcɔ la a ka sɛ dɔ ma minɛ kuwa a ka fura tunu na ka kabini ni bilenman ye kabilema ye olu de tunu na a ka sagaw la ayiwa fura dɔ dunan b'a yira sɛnɛ a kunkolo ten u tɛ jigin a la seli a taabolo a ta se la a nɔgɔlen siga t'a la bilenni min b'a la o faralen don si kelen bɔ o fɛ poto pata subhanallah musoya masiri foyi t'a la bilen ale bɛ tigi sa komi fati yasa subhanallah a bɛ tigi sa komi dɛ siga t'a la ngugu ten ayiwa muso sabalilen o den de bɛ barika tiɲɛ don siga t'a la muso tɔɔrɔlen kosɛbɛ muso jugu ŋɛniye jugu b'a yɛrɛ tɔɔrɔ k'a sɔrɔ maa si tɛ ka tɔɔrɔ subhanallah a b'a ye ko ni muso tɔɔrɔ k'a den barika nkalon don dɛ ni muso sabalila de den barika mɛ ni tɔɔrɔ ko don a ye muso caman dɔ dugu in na yan olu tɔɔrɔla ka sɛgɛn u denw gɛn tɛ foyi yan wallahi siga t'u la siga foyi t'a la siga t'a la tɔɔrɔ tɛ muso ŋɛniye jugu b'a yɛrɛ tɔɔrɔ wallahi maa si ma fili la siga t'u la n'o bɛ fɛn min la tɛmɛ n'a ye ayiwa siga t'a la k'i fa bila k'i ba bila k'a ka dugu bila ka kabila bila e na bɛ cɛ min kama ka dɛsɛ k'o sago kɛ nafa jumɛn bɛ e marali la e ye mun maa fiɲɛ ba foyi ala ka taa k'an tɔɔrɔ k'an tɔmɔ wallahi k'an yɛrɛ jɛn na k'an lebu ko bɛɛ wa ka bɔ nɔgɔ la nin ka aw k'aw to ta gɛlɛya wɛrɛ tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ an bala ka ninnu subhanallah cɛw salamu ayiwa waaleykum salaam balo gɛlɛya tɛ dɛ diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ de ye aw ye aw de ye diɲɛ gɛlɛya b'a ye
muso tɛ valeur ya muso tɛ valeur la dugu o dugu la fo Ala k'o dugu ta tiɲɛ k'o halaki an mago tɛ musow la waliden y'a fa bila k'a ba bila ka kabila bila ka mɛn nɔfɛ o filila tiɲɛ ngɛrɛ ma se ka yafa o ma k'o bilasira e y'i da tigɛ o da la e ye dilan tigɛ o la ka se bolo o kan e y'o ye m'o lebu mɔgɔw ɲɛna e ye mun cɛ sugu ye de gɛlɛya min bɛ balo la maa fila tɛ dɛ cɛw de ko kura kun a ko kura tɛ dɛ o ye nin ye ayiwa Sangare ayiwa n'an m'a lajɛ an ma ɲi dɛ ayiwa an b'a lajɛ balima cɛw an ka musow bila valeur la o ka kan an ka furu bila valeur la walidenw de don tiɲɛ don mɔgɔ si t'a dɛ cɛ si t'a dɛ an bɛ fɛ denmuso ka tɔɔrɔ abada mais e bɛ ka waliden tɔɔrɔ awɔ waliden tɛ lafiya dɛ a mana diya président den ma a b'a tɔɔrɔ subhanallah ayiwa Sangare aw tɛ fɛ walidenw ka tɔɔrɔ ayi aw denw ka tɔɔrɔ an ka walidenw tɔɔrɔ ala bɛ yɛrɛ kɛ den ayi e ye muso ta duuru ye a filɛlen a falenba tiɲɛ don n da ye bi komi nɛgɛso awɔ a kɛra o ye Sangare a fɔta kojugu ka nɔrɔ bɛ kɛ tiɲɛ don ala b'i ka ɲinɛ juguya fɛ i ka misiri juguya i ka jirama fɛ i ka cɛni fɛ i ka muso lebu fɛ k'a ɲini k'a lebu bɔrɔtɔ k'a ɲini k'a di diɲɛ ma mɔgɔ minnu n'a b'a la k'olu tigɛ a la o kɛra e ye mun kɛ sɛba ayiwa cɛkolo don i y'o ye gɛlɛya ni ɲɛni tibɛ kan n'i ka misi dɔ bɛ sa fali dɔ bɛ sa kɔnɔ dɔ bɛ sa muso dɔ bɛ kɛ muso bɛ dɔ ta i y'o ye ni kunkolo tant que n'i ma muso bila valeur la ala tɛ yɛrɛ k'i ye. Sɛbɛn ɲɛmisɛn ayi bamananw ko kɔmɔ ko n'i y'a ɲɛ sɔrɔ mun ko muso tɛ kɔmɔ ye denmisɛn tɛ kɔmɔ ye awɔ bon o la an nana ko tɛ barika bɔ a la pewu. Allahu akbar Sangare gɛlɛya min bɛ balo la cɛw don ayiwa an ɲɛ ko kojugu ka ɲɛngoya kɛ muso la an ɲɛ ko ko yɛrɛ de muso kɛra an fa de ye muso tɛ cɛ fa de ye sa Sangare ni kɛlɛ ko b'i kɔnɔ tan dɔrɔn la cɛw bɛ yen mugu bɛ yen kisɛ bɛ yen e fa de tɛ muso jugu wale den ka taa tagay na ka n'i ka du jɔ e kan k'a kalan de e kan k'a bila sira kan e kan k'a lɛfɔmu e kan k'a nɛgɛ o muso bɛ bana i bolo i mugu t'a la mugu b'a fɔ tiɲɛ miliyɔn cɛ ɲɛna maŋinɛ ko yɛrɛ e ka fara ka taa o dun Sangare o t'a fɔ cogo ye a t'a cogo ye a fa tigɛ taa taa ne bali ayiwa tant que k'i to ten a fɔra k'i ta tiɲɛ ala de ala cɛ waliden nana e ka so a maŋinɛ walima hali n'a ka kɛnɛ a y'a kɛ tan siɲɛ kelen n'a ɲini ka mun wele dɔ minɛ ta o ka ɲi muso ye hali ni bana b'a la n'i ko mun wele i t'o jigin ya a bɛ nɔgɔya i bolo da la ten dɔrɔn i ka don so kɔnɔ dɔrɔn a b'a bannen yɛrɛ ye ka barakɛ tɔgɔ don bi ka bɔ yɛrɛ o b'a tɔ tɔɔrɔ tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ ne kelen n'a wulila filanan la hɛrɛ filanan tɛ ta cɛ ɲina filanan muso mɔgɔ sɔn tun ɲina o tɛ nin sɔn koyi ayiwa kɔrɔlen bɛ nin sɔn tun ka nin dɔwɛrɛ ni a ma kɛ sɔn tun n'a nana fanga bɛɛ sɔn tun o bɛ nin ko gɛlɛya fɛ subhanallah Sangare an ye muso furu dabe kɔnɔ ta an ka muso kɔrɔlen to dabe la i mun ɲini ka muso furu kɔ kɔrɔlen to dabe la ayiwa o ka kan hali ni ba kelen da bɛɛ nin da dabe la ayiwa o b'a ka mɔgɔ ta kana min minɛ a dɔgɔya k'a se dɔgɔnɔw ma a lebu yira la fɛn yira la ne ta la a y'u yɛrɛ bɛ ka dɔgɔya ka taa tɛrɛ la k'i bɛ ka tɔɔrɔ tiɲɛ don siga t'a la denbayatigi fɛn o fɛn nana kira yɔrɔ la ko gɛlɛya bɛ na kira ko kɔni ka ne k'i muso tɔɔrɔ dɛ ayiwa jaabi mɔgɔ ye muso tɔɔrɔ gɛlɛya min minɛ bɛɛ n'o gɛlɛya dɔ filɛ nin cɛw an ka gɛlɛya ba man di dɛ siga t'a la muso k'i fa de ye k'an kɛlen ka ala k'i fa de ye bɛɛ bɛna fɔ ko muso ye ala ye na mais a ye karamɔgɔ ɲininka ala ka belebeleba bɛɛ bɔra musow de la wa ala ka belebele de ye muso ye mɔgɔ ye muso dɔgɔya ala y'i dɔgɔya tiɲɛ don siga t'a la ni musow k'u tɛ président fɛ su in na a tɛ si belebele ba d'a ma siga t'a la tile ko a ta fɛ fana ye nafa ta kama dɛ koyi awɔ siga t'a la o jate tɛ muso bɛ kɔnɔ ta anw de bolo kalo kɔnɔntɔn a tɛ se ka da kɔ kan a tɛ se ka da kɔnɔ kan n'a y'i da i kɛrɛ kan n'a bɛ yɛlɛma f'a ka wuli k'i sigi anw bolo ka taa jigin la anw bolo saya tigɛra ni cɛ kun ye den kelen wolo a tɛ sɔrɔ filanan la. o ma nɔgɔ dɛ sɛbɛn ɲɛmisɛn cɛ ni den wolo k'an ka lajɛ dɔnni pilasi don sa o don
i ka so bɛ nɔgɔ ni muso taara dugu la a bɛ kɛ sisan anw bɛ a jatigila la a ka fɛ tiɲɛ don so kun nɔgɔlen don siga nka kabini muso bɔra jila kana dɔn y'a siga wɛrɛ a jɛra hali ne ka bila cɛw taara o de da ne ko ti da kan o ka na fa o ne mun ayiwa muso de b'an bila valeur la n'i banana muso b'i tɔgɔ tɛ ni muso bɛnna se ka tɔgɔ tɛ ni banana muso b'i ta k'i ko hali n'i tolila bila siga t'a la mais muso tɛ se ka bana fiyewu ni ko cɛ mɔgɔ la alors a muso dɔ ne wele alors ko i kɔrɔmuso mɔgɔ yɛrɛ i tɛna ala don dɛ cɛ tɛ ka nalo dɛ kabako a lajɛ ni bana bɛ taa ni ɲɛgɛn na ka fini b'i la k'i ko k'i jɛ ka parfum k'i la ka n'i bila sokɔnɔ ma a y'i den wolo k'a fɔ nin ye si ye a t'o kɛ nka e cɛ ba kelen ma mara ɲɔgɔn fɛ fo ka jɛ o ye cɛ ba kelen ye fo ka ba kelen kelen si misini an bɛna tun wɔɔrɔ nin n'u ka sini n bɛna tun wɔɔrɔ caman ta ka fɔ ɲɔgɔn ko sɛsi o kɔni ye sɛ wo sɛsi tɛ dɛ ayi f'i ka sɛba dɔ ɲini ka fara kan sɛ daani dɔn kuma sɛmuso dɔn bakɛrɛnin de bɛ ɲini o basi tiɲɛ don mɛ bakɔrɔnin ayi siga t'a la mais aw ni ala cɛ ka kɔnɔ ta an bolo ka jigin an bolo ka tigɛ an bolo ka ɲɛgɛn an bolo ka don saya sigara an bolo o foyi la siɲɛ kelen minnu kɛ k'o ɲɛfɔ ɲɛna k'o bila sira a kɛ tan a kɛ tan an ka tɛmɛ ni maa ye ka dɛsɛ k'o kɛ e ka kan k'a mara i kan ka ɲininka lahara la e dimi n'i yɛrɛ kɔ ka dimi i ka mara kɔ ka dimi muso kɔrɔ e ye dɛsɛra k'o bila sira kan ne bɛ kɛ k'i jɔ k'u kɛ ni ala cɛ ko muso ma ɲi muso ma ɲi jɔnni kan k'a dilan ayiwa awɔ siga t'a la i dɛsɛ i ka fɛn la ɲinɛ ta siɲɛ ka fugare la ko fɔ dama t'i siɲɛ ka fugare ko fɔ ɲinɛ in ginna la i kan ka min kɛ i tɛ se k'o kɛ i jɔ ko muso bɛ taa la ayiwa Sangare gɛlɛya filɛ nin ye siga t'a la denmisɛnninw bɛ yan u bɛ yan dɔw bɛ yan diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ de denmisɛnninw ye Sangare ayiwa denmisɛnninw bɛ diɲɛlatigɛ min na o bɛ jɔlɔku tɛ min na ko min ba sera ko min na k'an to k'a jamana tɛ kɛ mɔgɔ la dɛ bari o tɛ lafiya ayiwa e taara jamana la e mɔgɔ t'i fa la e mɔgɔ t'i ba la fa ye muso min d'e ma o b'a kɔya e mɔgɔ t'o la e kɛ bɛ ka furukuruni kɛ dagaden o don a bɛrɛ di ayi e bɛ na so ayi balima mɛri bɛ na ayi hali n'o taara e mɔgɔ b'o la wa ayi i ka sira t'o la e tɛnɛden b'i jɔ ko e ye silamɛden e muso lamɛn e silamɛ tɛ e dɛrɛte e fa salen kɔ min la an ka mɔ t'a la ko n'a y'a sugu la ni su bɛ se ka fɛn la bere kɛnɛ kɛ k'a fura o yɔrɔ la fo a tɛ yɔrɔ la denmisɛnw k'a di daba kɔnɔ denmisɛnw k'an to dɛgɛdɛgɛ la an ka gɛlɛya ti ban jamana ti lafiya an baw ti lafiya an baw ti lafiya an ka gɛlɛya yɛrɛ ti ban sanni ti jigin fiyewu subhanallah bɛɛ ko gɛlɛya bi yan nka mugumani bi ta dɛ mugumani 200 bɛ taa tango bɛ taa barabolo bɛ mɛlɛkɛ ka taa ji bɛ kun Sangare a cayara dɛ ni su bɛ sira la fura bɛ ɲɛfɛ su ni sira fure sira la fura bɛ sira la bɛ taa nin bɛɛ donna tɛ jɔnni bɛ denmisɛnw bɛ bon nin bɛɛ donna tɛ ko denmisɛnya n'a fɔra k'an de ye sini dugutigiw ye anw de ye sini wajikɛlaw ye anw de ye sini alimamiw ye anw de ye sini furu kuma fɔlɔw ye fo ne tɛ kɛmɛ k'anw bɛɛ tiɲɛ bi baara tiɲɛna sini ɲɛsigi tiɲɛna an b'a gun ka bɔ yen ressort bɛ dɔw la dɛ n'a fɔra ko ne ye sini ɲɛ kan ka jɔ anw na baara foyi t'anw na bi Dogokuta kɔ baara foyi t'anw na bi Cɛni kɔ baara foyi t'anw na bi Dɛsɛko kɔ nin bɛɛ la k'anw de kan ka bila o place la sini gɛlɛya ye t'an na bi i bɛna denmisɛnnin san 30 bila ma i b'a ɲininka furu la ala se ka foyi f'i ɲɛna a t'a dɔn a bɛ cɛ komi wulu walayi a ma kalan la o a y'a yɛrɛ kalan mugumani na a tɛ dɔwɛrɛ dɔn a fɛ na ko nka n'i y'a ɲininka suɲɛni fɛn o fɛn faransiya ko bɛɛ f'i ɲɛna i bɛ Madrid tiɲɛ don e b'o dɔn dɛ a b'a bɛɛ fɔ subhanallah mais a ɲininka dɔrɔn a danbe a tɛ fɛn dɔw la a ɲininka furu cogoya a tɛ fɛn dɔw la a t'o dɔn a ɲininka a ka silamɛya cogoya a tɛ fɛn dɔn Sangare t'o la o Sangare
denmisɛnw balimaw gɛlɛya ti ban n'an b'a filɛ dɛ. siga t'o la siga t'o la. jaladen min b'anw fɛ yan. janfa min b'anw fɛ yan. n'a fɔra an denmusow bi yan. ayiwa denmisɛnw u taara bamakɔ. u taara kucala. u taara sikaso. u taara siwo. o wari ɲini na. jamana o taara ɲamana la wari ɲini. nba. ba. komi aw tɛ bamakɔ dɔn. dɔgɔyalima tɛ kuma a n'a tɛmɛ sira don. tiɲɛ don. ne bɔra bamakɔ sisan. ne bɛ k'i nɔ dɛ. nba. ba. a denmisɛnnin taara bamakɔ don min. a ka fini tun bɛ finida siri la a bolo ne y'a ye gɔtɔrɔma la yen. a yɛlɛ dɔ. golobinɛba dɔ. politimulaba misibatigi dɔ. o tun bɛ dɔ de y'a ye mobili la o y'i jɔ k'a ɲininka ko i bɔra min. a ko o ma ne bɔra banikɔ o. ne ko banikɔ. jɛra sanfɛ. ne bɛ jɛra sanfɛ o. a ko ye mun bɛ ye. a ko o ɲɛw ka kuma cogo ye. o tuma a ko min ta baara la. o bɛɛ na tɛmɛ min kan 1400 kalo sa. a den kɔni. siga t'a la. politimuru in. ba in. cɛ t'o bolo ma furu a bɛ san 45 la. cɛw bɛ don a filɛ cogo min ka d'a ye ka bɔ cogo min ka d'a ye. a denmuso bɛ wele ko mama. tiɲɛ don. ma. a tɛ wele a ko kariya wa. awɔ. a bɛ ka nin wele ko mama daga den wele ko mama. walayi siga t'a la. ma. ne kun y'a fɔ a ye k'a ka minɛ ta ka taa si tɔmɔ na. a kun bɛ dogo i ka ci ka cɛ i ka baaraw ka ca. ma walayi ni muso in kumana a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. siga t'a la. a b'a suɲɛ ye ka na bi o ye. tiɲɛ don. ma walayi a tɛ k'i se da taa fiye n'o ka jɛ tɛ. Allahu akbar. ma a tora o la. muso ko a ma k'a bɛ kalo fara fara ɲɔgɔn kan ko n'a bɛ taa k'a b'a d'a ma. ma a tora ten sa. bamakɔ kamalenba dɔw bɛ yen. olu ka musow minnu jaabi 31 suw la. seli suw la. fɛti suw la. olu jigi misali bɛ se ka fɔ dɔrɔn ko burukina denmisɛnnin ninnu ka kalo fara waa 400 ye. ko n'i ye 2000 di dɔ ma k'i b'i si kɛ ka jɛnɛya k'a la k'a bɛ sɔn. sabu ko a ka kalo 2 t'o bɔ. tiɲɛ don. o tuma a bɛna 2000 k'i den tigɛ. k'a minɛ ka don so kɔnɔ ka jɛnɛya k'a la. a tɛ dɔ wɛrɛ la ye sisan jɛnɛya kɔ. 2000 ye min minɛ a bɛ muso in bolo. a tɛ furu don a tɛ maaya don a tɛ foyi ɲɛ a bɛ fɛ komi baga. tiɲɛ don siga t'a la. ma a ye kalo 8 ma jɛnɛya la ne cɛ ko ye. a ka maminɛcɛ bɛ bugura dɔ nin na yan. o peresima nani la. walayi fo bi taa dɔn mɔgɔw ni somɔgɔw k'a muso minɛ cogo di. ma a tora ten f'a ye ka se ka sɔrɔ o cɛ in bolo ye. a tɛ ka fɔ ta dɔ ye. ma a tora ten sa. a ka patɔrɔnmuso a ye fɛn ɲini bɛ k'a bi na. patɔrɔnmuso ma sɔn ka dɔrɔmɛ d'a ma 1200 ko a banna. a ka dugu paase. ko kɔfɛ k'a tora di. ma se tɛ e den ye bilen. e den kɛra mun den ye. a ma se k'a dilan e ye ma. a ma dilan e ye ba. a ma dilan kabila ye. a ma dilan dugu ye. a ma minɛ ne cɛ min bɛ a ma t'o fɛ yen. ma o dangaden ye minɛ ta ka taa bamakɔ ne ma ka jɛ ye. ma i ye ba jabɔ yɔrɔ la. i bɔbɔ jabɔ yɔrɔ la. i fu jabɔ yɔrɔ la. ma o yɔrɔnin yɛrɛ bɛ ɲininka lahara o yɔrɔnin la lahara bilahi. ma e den ninnu bamakɔ. nin minɛ in bɛ ka na jɛnɛ kɛ. ma e wele ko Dayisu. ma e yɛrɛ y'i deli. e wele ko Dayisu. Dayisu tila jɛnɛ na. ma e tila jɛnɛ na. ba e tila jɛnɛ na. a den bɛ jɛnɛ la o jɛnɛ y'a kɛra don. a fana ye cɛ ka funama minɛ o y'a ka funama bɛɛ sara k'a ban. a y'o bɛɛ minɛ o la k'o ban. ka kɛ k'o janfa. o fana bɛ su o su si a muso k'o ti yafa aw ma. ma den ye kɔnɔ ta kun. a nana a bolonkolon dangaden ye kɔnɔ ta a nana a bolonkolon. n'a nana sa. a bɛ tun b'a kɛ a ko ŋɔnɔma don. morijugu bɛ kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ cɛ. morijugu bɛ ko ka kɛ yɔrɔ den dɔw bɛ hali ni maa dɔw den kun tɛ sa. subahánillah. i ko bɛ kɛ den la a ma se ka sa. o kɛra min kɛ. ma bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsili ta ka kɛ sani bɛ nansigi maa kɔni. a bɛ ci bila cɛ ma burama. e tɛ bɛ ka dɔgɔ furu la a taa den bamakɔ. a bɛ ɲɛ fɛ don na yɛrɛ ci bila n ka na furu de ka ɲi. a y'a sara taa tɛ ɲɛ kɛ fɛn ye o.
لمن يمسى اها يلا كل هذا الوقت نسوا اها يكون ما تيجي اي اي صار اها كيف يقولوا لا بس كفانا اها أبغى ما كفانا اه ما هو كفانا اها هذا كانوا ديما يقولوا تاني اي اي ابدا قلنا له صدقوا اها وتعرف عبيدي على الله لأنه كل مفرق أسامه كل اها قالوا ولو بلا اها مفرق كلو لا قالوا ولو اها سبحان الله أما اللي يقول اها أبغى أنا تبغي اها جنوا جزاك تبغي لا جنوا أنا بيجي جزاك تريارم أما نسمو أما كذا اها لا أما شكله لا صراحة نقول نجمع اي اي أنا نقول ترى وراجو لا أما شو نتاعم لا كتقول كبير كان يني بفه جاني كنيا لو ما يمان لافيا أقول دامبلا جلما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وآتنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم لك الحمد كما ينبغي الجلال وجهك الكريم العظيم سلطانك أصل ولي ديني الذي هو اسم ضمري أصل ولي دنياي الذي فيها معادي أصل ولي آخرتي الذي فيها معاشي وجعل الحياة زيارة لي من كل خير وجعل الموت راحة لي من كل شر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أسمله شاري كله ولا تجيني إلى نفسه طرفة عيني يا رحمن يا الله يا هدو يا مجود يا جواد أنفاني منك من أنفاسي خير تغنيني بها المن سواك إنك على كل شيء قدير إن الله والملائكة يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين صلي سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.